Mifa production kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw bisimila an ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Mifa Chez une star Mifa Chez une star ye jɛmukan ye ale bɛ lawaleya aw denmuso ani aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ an bɛ wuli an bɛ se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu bɛ art kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma ale dogolen tɛ jamana in kɔnɔ tuguni nin bɛɛ ko ko Luka i ni ɲankuma ba yɛrɛ dogo di basi t'i la baasi foyi tɛ ne na somɔgɔw baara foyi tɛ te an bala tan bi Amina Vision ale ni Mifa production wulila ka se yan nɔ bi ani bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ baasi kɔni no problème foyi t'a la d'accord o diyara n ye ok Luka Luka yɛrɛ tɔgɔ a n'a jamu Luka bɔra dugu jumɛn na Luka sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ jumɛn ma an bɛ don min na i ko bi yala Luka furulen don wa Luka si bɛ taa san joli la bon n tɔgɔ yɛrɛ ye Luka ye Luka artiste tɔgɔ tɛ quoi n tɔgɔ yɛrɛ de ye Luka ye n jamu ye Gino n ye dɔgɔnɔ ye d'accord n bɛ bɔ Moti mara la Payankara ani Ijeli bon n furulen don den kelen bɛ n fɛ voilà si kɔni 30 kɔ kɔni don donc mugan ni tan dɔɔni don quoi non 30 kɔ de mugan dɔɔni tɛ dɛ mais 30 mugan ni tan ani dɔɔni voilà mugan ni tan dɔɔni d'accord o faamuyara Luka Luka ko k'ale ye mɔputika ye Luka ye dɔgɔnɔ ye Luka ko k'a tɔgɔ yɛrɛ fana ye Luka ye ok Luka sisan anw b'a ye Luka bɛ fɛn camanba de kɛ mais est-ce que Luka bɛ baara min yɛrɛ kɛ Luka bɛ se k'i da don o la anw ye dɔɔni bon ne ka baara kɛta ka ca dɛ n bɛ wuli feere kɛ n bɛ studio baara kɛ ayi ne yɛrɛ bi n b'a dɔn tile kelen bɛ sɔn ka di ne ma yan n bɛ studio baara kɛ n ye artiste fɛnɛ ye bon an bɛ business wɛrɛ kɛ minnu tɛ kelen ye quoi baara kelen tɛ mɔgɔ sɔn sisan i bɛ baara caman caman kɛ i dama marché i n'a fɔ terrain feere ni fɛnw caman b'a la d'accord Luka ko k'a ye mobili feerela ye a bɛ son arranger en plus artiste don oui mais Luka yɛrɛ bɛ se k'a jira anw na a ka talent dɔ jira anw na sisan nɔ nin waati in na kɔni jumɛn ta fan fɛ a bɛ se ka kɛ biti ye a bɛ se ka kɛ dɔnkili fana ye biti fɛn o ma branché n ko n bɛ se ka jira la mais n'an ko ka m'o kɛ o y'a dama tan de ye sisan mais n bɛ se ka dɔnkili freestyle dɔ kɛ ok hinɛ bɛ deli de la makari bɛ deli de la ni jarabi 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 n kelen ta jarabi kanu lamɛn kana na figo lamɛn donc a yɛrɛ b'a dɔnkili bɛɛ dɔn ok nin diyara kosɛbɛ cɛ yɛrɛ la Luka ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan son in a diyara kojugu an y'a ye Luka ni Worikɛ Kɔnɛ ye dɔnkili a y'a bɔ ɲɔgɔn fɛ en plus an tilala ka dɔ wɛrɛw fana ye min voilà o yɔrɔnin dɛ an y'a mɛn fana kuma caman na dɔw ko ko Luka ni Worikɛ a bi ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ an sɛgɛnna o kuma na ten n tɛ jaabi so kuma na bilen cɛ an y'o kumanin mɛn ka caya dɛ o mana mun bila hakili la o de don cɛ d'accord filɛbaga jama aw yɛrɛ tulo bɛ nin na n'o tɛ an sɛgɛnna réponse di la an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲininka an ye réponse di ka sɛgɛn mais o yɛrɛ de bɛ fɛ ka ko kɛ ko ye quoi donc c'est bon o y'a bila bolo min kan an yɛrɛ b'u kɔ quoi a yɛrɛ b'u kɔ an ka ko cogo an yɛrɛ bɛ jɛ ka ko ɲɛɲini quoi olu k'a ɲɛɲini an yɛrɛ bɛ jɛ k'a ɲɛɲini d'accord donc Luka yala baara o baara an b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la nɔgɔya bɛ sɔrɔ a la Luka ka baara ninnu kɔnɔna na Luka ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la a n'a ye nɔgɔya jumɛnw de sɔrɔ a bɛ se k'i da don olu la an ye dɔɔni bon ne ma gɛlɛyaba sɔrɔ n ka baara la parce que ne donna baara la ka sɔrɔ n bɛ se quoi ne bɛ instrument bɛɛ fɔ n bɛ batterie fɔ n bɛ guitare fɔ n bɛ piano fɔ n bɛ jɛmɛ fɔ bon n m'a bɛɛ fɔ live la n tɛ studio ye Luka ye kun kan k'olu dɔw brancher sani k'anw se yan nin nɔ non sɔrɔ a bɛ bɛn donc n donna la ka sɔrɔ n bɛ se olu la olu de ka gɛlɛn beatmaker ni fɛnw na n'i b'o dɔn déjà ka ban a tɛ gɛlɛya ma mais mun ye artiste ta fanfɛla ye janfa caman kɛra n na quoi n jafara yɛrɛ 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 de o de gɛlɛya ye n sɔrɔ dɔɔni n'o tɛ à part ça gɛlɛya foyi ma sɔrɔ quoi
mais Luka ni Worokiya ka dɔnkilida kɔfɛ Luka ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛ ka son bɔ wa? Si ɲani ni Worokiya yɛrɛ ta cɛ est ce que Mali rappeur bɛ ne ni mun ma son bɔ fo n'a bɔra Gaspi la n'o tɛ i bɛ fɛn fɛn dɔn Keji Sidiki Jabate Memo bɛɛ ne n'u bɛɛ dɔnkili da n'u bɛɛ fitiri kɛ mais Worokiya n'u ta ye jarabi dɔnkili o de ka di mɔgɔw ye puis o de kɛra tout récemment quoi. D'accord. Ok, Luka an bɛ don min na i ko bi tiɲɛ don e bɛ baara in kɔnɔ a mɛnna mais i bɛ taa sɔrɔ sisan mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ ka wuli e kɔ minnu ye aw dɔgɔninw ye ani aw denw ye e bɛ se ka ladilikan jumɛn de sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna nin waati in na? Bon ne bɛ ladilikan min d'u ma baara in filɛ nin a ma nɔgɔ olu fɛnɛ diɲɛlatigɛ étape de an bɛ don la wagati min o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn n'olu fɛnɛ ta ye bon an donna la ka sɔrɔ mɔgɔ min fɛnɛ kɔni b'a la olu fɛnɛ kɔni ta ka gɛlɛn n'anw ta ye donc logiciel kura ni fɛnw bɔra luku ni fɛnw fɛn caman bɔra an fɛnɛ ta kɔfɛ quoi donc u ka baara ka nɔgɔn ni anw fɛnɛ ta ye mais an bɛɛ b'a baara kelen na mais baara in tɛ taa courage kɔ quoi parce que i b'a sɛgɛn kɛ i bɛ wari sɔrɔ mais wari ni i bɛ minnu ka baara kɛ u n'u ka wari tɛ kelen ye quoi e tɛ wari ɲɛnama sɔrɔ quoi donc o kɔni bali i ka baara la k'a fɔ i t'i ka baara kɛ ou bien artiste dɔ ye nin k'i la k'i tɛ artiste dɔ ka baara kɛ ka ɲɛ donc n'i y'a k'u ye n'u m'a d'u ye Ala b'a d'u ye quoi. Ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. D'accord, an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la an bɛ don min na i ko bi bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ Luka bɛ se ka mun de sɔrɔ a kɛra duwawu ye a kɛra hakilinajira ye Mali lahalaya kan nin waati in kɔnɔna na? Bon ne bɛ duwawu don Mali Ala ka Mali basigi Ala ka basigi kɛlɛ minnu b'an fɛ yan nɔrɔko kɛlɛ ni santiriko kɛlɛ Ala ka jisuma k'a fura ye quoi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sisan tɛ kɛlɛ wagati ye Mali bɛ niveau min na a mago bɛ an ka fara ɲɔgɔn kan donc ni an ye furugufurugu tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɔra kogo fɛ basa bɛ don a fɛ quoi donc an ka fara ɲɔgɔn kan mun bɛ mun kɔnɔ ka kɛ karisa la ko parce que karisa ye ko dɔ kɛ la ka tɛmɛ an k'o bila parce que n'i y'a mɛn an bɛ mankan ni fɛnw ci ɲɔgɔn na hali bi Mali de bɛ yen quoi ni Mali minɛna na o temps tɛ sɔrɔ yen bilen donc an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan après ni Mali fɛngɛna u bɛ se ka mun kɛ o la u k'o kɛ o la a bannen ye quoi mais nin wagati in na an ka fara ɲɔgɔn kan Mali sɛgɛnna a sɛgɛnna anw yɛrɛ sɛgɛnna bɛɛ sɛgɛnna gɛlɛyaw bɛ yen fɛn bɛɛ mais i tɛ se ka hɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ n'i ma gɛlɛya kɛ quoi après Mali bɛ ja ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an bɛ fɛn sɔrɔ an bɛɛ bɛ fɛn sɔrɔ et puis Maliyɛnw tɛna wuli k'u bɛ taa aventure la yɔrɔ la mɔgɔ de bɛ wuli ka na an fɛ yan quoi. Ala k'o don yira an bɛɛ lajɛlen na k'a lakale si d'an ma. Ok komi i yɛrɛ bɔra sisan ka jarabi dɔnkili da o donna ne kɔni fɛ dɛ. E jarabilen don wa? I jarabilen don jɔnni na? Ni n'o fɔ sisan nɔ e b'a dɔn n'o bɛna a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ. I kɔni jarabilen don bon mɔgɔ t'a dɔn dɛ parce que aw fɛnɛ a ka kow ka ca o est ce que mɔgɔ kelen don wa? Ok komi an ka kɛnɛ bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔ ma ka se ka hali ni jarabi morceau wɛrɛ nin dara o kɔni dɔ in kɔni donna ne fɛ tiɲɛ yɛrɛ la. E jarabi ne bɛ de fɛ i kanu bɛ n kɛri la ne bɛ de fɛ e chéri ne bɛ de fɛ tasuma bɛ n kɛri la ne bɛ de fɛ kana jiginna ne bɛ de fɛ e jarabi ne bɛ de fɛ i kanu bɛ ne la ne bɛ de fɛ e chéri ne bɛ de fɛ. Ni mago bɛ na i bɛ taa Luka Prod officiel kan YouTube sanfɛ i bɛ n ka dɔnkili bɛɛ sɔrɔ yen n ye dɔnkili mun kɛ yan o ani n ye mun kɛ France ni États-Unis a bɛɛ bɛ yen. Donc sisan nɔ projet i ka projet ye jumɛn ni jumɛn an bɛ don min na i ko bi. Bon projet fila de bɛ ne bolo ne ka projet kelen o ye Mali ye a bɛ ne ni Worokiya ka son minnu mɛn ani n yɛrɛ ka son minnu mɛn o b'a d'a ma mais ne bɛ projet min fana kɛ États-Unis o b'a d'a ma ne ye album 3 de kɛ États-Unis a 4nan bɛ ka bɔ n ye album 3 kɛ Mali la bon ne bɛ son minnu kɛ États-Unis ani yan ta tɛ kelen u tɛ fankelen yɛrɛ fɛ n y'a kɛ a mɔgɔ t'i lamɛn quoi parce que a bɛɛ kɔnɔ mankan ni fiɲɛ mankan ni fɛnw e y'a to olu lamɛn dɛ n y'a kɔrɔbɔ k'a dɔ bila o ma se ka wolo ka kɛnɛ yɛrɛ donc o ye tubabu ka projet mun fɛnɛ ka di aw ye yan ne ni Worokiya ka dɔnkili mun ka d'a ye o ma d'olu fɛnɛ ye yen fɛ quoi an ka genre fɛngɛw tɛ kelen quoi goût tɛ kelen ye donc genre ko don voilà bɛɛ n'i ka genre don. Imaya. D'accord Luka an bɛ foli belebeleba di yɛrɛ ma i y'an ka wele jaabi a diyara n ye halisa baara in Ala k'a yiriwa ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen Mali bɛ lahalaya min na an bɛ dugawu kɛ basigi Ala k'o nati an ka jamana kɔnɔ halisa ka nin ko in k'a bɛɛ lakale si d'an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ko nin y'an ka émission selen a kuncɛyɔrɔ la Mifa TV Jabaranin lajɛbagaw ale ni Amina Vision kanubagaw an b'a fɔ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
ko nin ye an ka émission seli a kuncɛyɔrɔ la ni aw bɛ fɛ ka émission in lamɛn a y'a don dɔrɔn Mifa production donc a bɛ émission in sɔrɔ a kana ɲina k'a commenter ani ka j'aime camanba kɛ ani ka abonner an ka chaîne na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ